An segira sanfɛ ni Ameriki sanfɛ pankuru ka sordasiw ye. An bɛ panna ni wagatinin na autant ale bolo le bi yanfan na ni Rusi jamana ye. Ameriki jamana yɔrɔ min bɛ ni ale ni Pekɛn ka surun. Ni jamana fila bɛɛ bi i fasakuru funu na. Rusi ale donna Ukraine. Chine ale bɛ kan ka Taiwan bagabaga k'a b'u kɛlɛ. Dan Sullivan ni ale ye républicain ka bɛrɛbɛrɛtɔn wasaden Alaska tɔgɔ la. Ye a hakilila di. It's not just great power competition, it's authoritarian dictatorship. Inte ɲɔgɔn dan dɔrɔn ye jamanabaw ni ɲɔgɔn cɛw. Nga ka ɲɛsin jagoya fanga ani ninjuguya kɛwale fanga ani yɛrɛsagokɛ fanga k'o bali. Wa Alaska bɛ se ka wilikajow ba de k'o la walasa an bɛ se ka labɛn k'o kɔnɔ. Yasa ka se k'an labɛn u bɛ kɛlɛladege kɛ. Ameriki ka sanfɛ kɛlɛlabɛnyɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ wele ko Yellowstone ale bɛ ni kɛlɛladege in danse san o san n'u b'a fɔ ma ko Red Flag Alaska. A bɛ Ameriki kɛlɛkɛdenw ani u terilakaw duniya kɔnɔna la ka kalan lakɔkɔ kɛlɛ kɛcogoya la. Major Lloyd n'u b'a wele ko Bond Wright ni ale ye Ameriki sanfɛ sordasiw ɲɛmɔgɔ dɔ ye. Ale fɛnɛ ko usually pretending to be Chinese, Russian. An bɛ to k'a kɛ i b'a fɔ an ye Rusi walima Chine walima Corée du Nord ka pankuru ye. We found him. Yen degelikɛlaw bɛɛ u ɲɛsin jamakulu ma minnu dɔnnen don ko 18e escadron d'est. Ni jɛkulu in o ye ne ka pankurubolila ani Major Lloyd Wright n'u b'a wele ko Bond. Rusi jamana ka ilolo bilenmanw o bɛ a kamakun jala la. An segira sanfɛ tuguni kɛlɛ daminɛna an y'u sɔrɔ o ye Ameriki jamana ka F-35 o bɛ Bond olu dɔw nɔfɛ ani migi ni ye tɔgɔ yɛlɛko tɔgɔ ye mun dalen don Rusi jamana ka migiw la. Alaska ale ka bon ni Ameriki jamana Texas ye a bɛ siɲɛ 2 bɔ. Mais a ka jamakulu tɛ Washington jama bɔ. O b'a to pankurubolilaw sanfɛ kɛnɛba de b'u bolo dantɛ minnu na olu dɔrɔn. Major Lloyd n'u b'a wele ko Bond Wright ni ale ye Ameriki sanfɛ sordasiw ɲɛmɔgɔ dɔ ye. Ale fɛnɛ ko So during Red Flag, we'll fly down these like river valleys. They'll fly down. Ni gɛlɛya bɛ ka kɛ n'a bɛ fɔ mun ma ko drapeau bilenman an bɛ pan jiw de sanfɛ mun n'a bɛ mɔgɔ ɲɛnajɛ kojugu a bɛ n'a fɔ ko ɲɔgɔn dan mun ni a wari ka ca ni ɲɔgɔn dan bɛɛ ye ni lanzɛriw bɛ sigi ɲɔgɔn kan i ma deli ka mun mɛn. Laser tag you've ever heard of. Bingo. Bingo. Lieutenant Colonel Craig Hunger ni ale ye ni kɛlɛladege Red Flag bila sen kan ye a yira k'a fɔ ko nin b'a to Ameriki jamana ani a jɛɲɔgɔn u ka se ka u ka fiɲɛw dɔn ko gɛlɛya minnu bɛ na dɔgɔkun fɔlɔ la olu bɛ furakɛ dɔgɔkun filanan kɔnɔ. Donc o b'a to dɔgɔkun sabanan bɛ se yɔrɔ fɛn fɛn o b'a sɔrɔ gɛlɛya bɛɛ furakɛla. You just turned into a big ball of flame.